Allah, Allah, ne b'i fo k'i barikada. Sangolo daba ani dugumakolo daba, bajibaw daba ani kulubaw daba, mɔgɔw ni baganw daba, yiri ni kɔnɔw daba, ne b'i fo k'i barikada. Ka mɔgɔw da, ka baganw da, ka yiriw da, ka kɔnɔw da, fɛn bɛɛ daba masa. Ka mɔgɔw da, k'aw caya, ka dɔw kɛ farafin ye, ka dɔw kɛ farajɛ ye, nka joli sugu kelen b'an bɛɛ la, wa ni kelen b'an bɛɛ la. E de ye adamadenw da, ka dɔw kɛ faama ye, ka dɔw kɛ fanta ye, ka dɔw kɛ faama ye k'olu laban fantanya la, ka dɔw kɛ fantan ye k'olu laban faamaya la. E de bɛ ni don bɛɛ la, wa i b'a minɛ u la wagati min ka di i ye. Ne ka bɛ te denmisɛnnin ye, an ka cɛkɔrɔba tun bɛ to ka kuma dɔ fɔ n ye fɔ ka taa n sa. O kuma tɛ bɔ hakili la, n'o ye basi ye. A tun b'a fɔ ko le mɔgɔ b'i jujɔn dɔn, nka i t'i laban ko dɔn. Nin kuma nin bɛ ne sɔn hakili la. A ka zana wɛrɛ tun bɛ yen, a b'a fɔ ko ni jɔnni ma sa ko bɛɛ juru b'i la. Ala ye fɛn caman da dugumakolo kɔ kan, nka a ye adamadenw caya tuguni. Wa k'an ka hinɛ ɲɔgɔn na, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ, an ka ale Ala bato. Ko n'o kɛra, an ka diɲɛlatigɛ bɛ nɔgɔya an bolo. Ala, ne b'i fo k'an sɔn tɔgɔmase la. Ne b'i fo k'an sɔn kumakɛ da la. Ne b'i fo k'an sɔn hakili ɲuman na. Wa ne b'i fo fana k'an sɔn wolofa ɲuman na. Basi Tarawele kɔnɔ. Ne b'i fo fana k'an sɔn woloba ɲuman na. Ɲinɛ Kulibali. Ne b'i fo k'i barikada. Chercheur malien. Team chercheur est à la base et la gagnante. Mali forever.